Bietane avril kalo tile 28 san 2025 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛna bi an ka kɛlɛkɛcɛw ye garanda karogɛlɛn dinɛ tigilama dɔw la juma tɛmɛnen ni o bɛn avril kalo tile 25 ma san 2025 a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen ni sanga 30 ye wagati min na a kɛra Tɔnbukutukaw olu fɛ yen nɔ Bamacɛ wɛrɛ tigilama minnu ni olu minɛna u ka ɲɛma saba kun bɛ u la o ɲɛma saba ninnu kɔni tun ɲininen don kosɛbɛ an ka finitigilakaw olu fɛ kunnafoniya dira sibirido avril kalo tile 26 san 2025 a dira an ka finitigilakaw ka kunnafoni diso ale fɛ u y'a yira ka fɔ ko u y'u ka ɲɛma minnu ni ka olu minɛ a fɔlɔ o ye Samba Jalo ale ka baara kɔni tun ɲɛsinen bɛ fɛn min ma tɔngakaw ka dugu o la o de ye ka se ka mugujugu ni ka o da maaw olu ɲɛ o kɔfɛ Amadu Bari ni bɛɛ ko ale ma ko Bura ale ni Ibrahima Jalo u ye olu kɔni ni ka tɛgɛ da u kan ka tila tuguni u ka kɛlɛkɛminɛw o minɛna u la ani u bɛ minɛn minnu kɛ ni ka mugujugu kɔni ni ka olu dilan ani kumakan minnu bɛ lase fɛn bara minnu olu la u ye olu bɛɛ lajɛlen ni ka o minɛw la ka taa se u ka kɛlɛkɛminɛw olu fɛnɛ ma. An bɛ to an ka finitigilakaw ka kunnafoniya kɔnɔna la alisa walasa ka se ka an ka finitigilakaw ka u dɛmɛ u ka baara la Société Global olu ma kɔni ye baarakɛminɛw ni ka o di an ka finitigilakaw olu ma baarakɛminɛw mu ni o bɛ tali kɛ kunnafoni koɲɛw olu ka kɛra jumado avril kalo tile 25 san 2025 a dira an ka finitigilakaw ka kunnafoni diso ɲɛma ale fɛ ni o ye Colonel Major Sulemana Dambele a kɛra juma tɛmɛnen kɔni o la. Coalition des jeunes leaders ma olu farala ɲɔgɔn kan ni ka yira an ka jamana marabaw la ka fɔ ko fɛn min ye parti politique ko ka olu kɔni ci walasa Malikura tasira ale bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o de ye parti politique olu ka bɔ yen nɔ. Parti politique maaw ye kunnafonidilaw ni ka olu wele kunnafonidilaw ka so o kɔnɔna la walasa ka se ka ɲɛfɔli ni ka o kɛ kunnafonidilaw olu ye min ni kumaw bɛ senna ka yira ka fɔ ko ka parti politique kɔni ni ka olu ci o kɔni tɛ parti politique maaw olu fɛla ko ye o fana ye kɔrɔfɔ min sɔrɔ aw ni an ka jɛ ni ka o fana lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Nin ko in na min yɛrɛ ye anw kumakun ye min y'an wulikun ye constitution an tɛ se ka jɛnɛ ye maa si ka kulonkɛ o la maa si constitution a b'a la ka tereke bi a kɛlen bɛ i ko finibolo i ko yɔrɔ jɔsi la a ti ɲɛ a ti ɲɛ a ti ɲɛ munna an ka constitution ko multipartisme ale bɛ o sabati a b'o sinsin a b'o lakana kodɔnba kura dɔw bɔra k'a fɔ ko a ma fɔ ko multipartisme intégral ko a fɔra ko multipartisme o tuma na an bɛ se ka a fɔ ko a bɛ dan nin hakɛ ma an ko n'i tɛ min dɔn a ɲɛɲini n'i ma ɲɛ sɔrɔ i yɛrɛ ye lamɛnni kɛ n'i ye lamɛnni kɛ i bɛ faamu sɔrɔ constitution ko les partis exercent librement leurs activités intégral fila bɛ ka tɛmɛ o kan nka o kɔnɔ n'u bɛ sigi n'u bɛ baara kɛ u bɛ ka kan ka nin ani nin kɛ o nin o de ye dan ye a la nka k'a fɔ a bɛ dan nin ma o t'a kɔnɔ o tɛ constitution kɔnɔ nka an t'a mɛn mɔgɔw da aw bɛ parti joli bi yan parti 300 an y'a fɔ o tɛ tiɲɛ ye parti 140 bɛ Mali kɔnɔ bi a ka ca o parti 140 na parti 60 y'u ka sɛbɛn bila cour constitutionnelle la o 60 la 40 de taara o tuma n'i bɛ parti ko fɔ bi i bɔ man di o kɔnɔ kosɛbɛ nka halisa u b'a fɔ aw ye mun na parti 2 de bɛ États-Unis parti 5 de bɛ Faransi u k'a ɲɛɲini parti min bɛ États-Unis n'i y'a da k'a dɔgɔ a bɛ 700 bɔ
Kemeduru Abarka Mine Franci ni y'a da a bɛ 200 bɔ nka munna a bɛɛ tɔgɔ ti mɛn a y'o de ɲini u fɛ an bɛna baara jumɛn kɛ waasa ka bɔ soroba ɲami na dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na ka sɔrɔ an ma fɔ ɲɔgɔn kɔ olu y'o baara de kɛ o an fana bɛ se k'o baara kɛ partiw cira Burkina Faso partiw cira Niger an bɛ partiw ci Mali la o y'a fɛ cogo ye a mɛnɛ cogo ye mun ye constitution de Burkina Faso constitution de Niger constitution min Mali la min partout la ka na parti ko la a b'o constitution kɔnɔ ko yen yɔrɔ tɛ se ka yɛlɛma i bɛ se ka fɛn bɛɛ yɛlɛma fo fɛn naani min parti ko b'o la o tuma sira si tɛ yen dalu si tɛ yen min bɛ se ka kɛ ko CDC partout ma o tɛ yen. sojo kembe kirini woye ba maliba ale konna la me domina ina fo bi tungarage munu sigile me jamana ko ka nubu ka war blakana ko ka sojo we nate jo ajo togola hamini joro bana awla ka sawbiya ke jawano service nana awla fi ali kama jawano service ale konna la ingénieur be géométre fene be no ka kalanke ka diplôme ni ka soro ka klaka abarake jawano service mawdo ingénieur bu fe no munu be u ka terrain papier u ka ulu vérifier munu be étude de sol ke an conception du plan o bela jele me jawano service ale konna la ka wardi ki ka sojo dondoni jawano service boke I ka sojo li damine I ma se ka ban jawano service be atol laba iye oni banki sa be partenariat la ibe juruta banki fe ki ka sojo dondoni jawano service ale fe geleya o bana tungarange ukang ala ni jawano service ale sababuya hamini joro koni o bana ka jawano service ale toino I be kuna fune awere la nega juru sira bamba 00223 79 09 48 48 walma 00223 79 09 46 46 jawano service ka haklina imi demba ya kele so kele kush apinaisa ale kushie kushi mini anana demasa ulu lafiali kama kush apinaisa akamaga wani ado idena fie koni doro fene be ala ni ado dena deme nisondia kosebe ka sabuya ke farikolo oye lafiya soro kush apinaisa nya don dena ko ay nyegene ke nyegene bora kushi fe o te kushi apinaisi wa ya do idena ko ay den worokoro la boshi o te kushi apinaisi de masaw ay kushi apinaisi sa akwa galombonda aw mamunu be no ko aw mogo be akamyon fa santala u jabala fle sotiba sotel ko ale masrunyala nega juru sira 90 38 54 64 walma 65 66 58 58 kush apinaisa demasa ulafia Amadou Traoré ni beko ale ma ko lewa ni ale ye part Amadou Traoré ni bekale ma ko lewa ni ale parti alternatif pour le Mali ni o APM o nyamai ni wakati na akoni blala kata kasubumba o konala jumadu avril kalo kile muganduru samba flani muga ani duru ni parti politique chaba yere koni aye kuma fo kuma min koni ni amata jamana ale koni jimisira fe ni absika jamana koni ni ka ale lomulamba aye kuna funa do koni fenadi o kuna funa koni ku ulute chinya kumai o de la alamusa temeni wele koni lasira ama wele lasira ma yoromna uya bla ni ngata kasumba o konnala aka kiru bla no ka juin kalo kletan flana tama kono samba flani muga ani duru eko bang ma flamun tu minene ndo kiri tigilama ulu fe ulablala jumado avril kalo kle mugan duru samba flani muga ani duru ode doye biro mo job katase Alassane Touré ba ni kuna funiya ndira sinabe fuma ulu fe ulablala domi yerela dama bo kuna funio do ulube ka munumunu bololo sira ulu kanala mi na be ka yira ka fo ko ma do kon ya la nyini ni ka general la El Hadji Gamou ko ka le koni bone anina kuna funio sikasikali ko fe ayira ka fo ko ni kuna funio koni ale kera abe wati jambo ka bi December kalo klefla samba flani ta ani fla akera nyame ka ulu de fe no kenken sa Niger jamana o konnala wakati minasa Gamou kon be ka bo aka so o konnala chedo ni ale me bulma fen sin flala ale de koni marma fen nika o joala o marma fen talike marfa de konika marfa chile ala wati minasa marfa koni aka nega jurusra ninka o de soro ani akana fini yere koninga bashi
basi fosi ma a yɛrɛ kɔni ka o sɔrɔ a lakɔlɔsiba marifa ye o de kɔni sɔrɔ ni ka o jogi o kɔfɛ sa fɛn min ye maa min ye kɛra sababu ye ni ka marifa ci a la nigérien cɛ dɔ de kɔni don ni a si bɛ t'i jɔ san 32 la u y'a minɛ ni k'a di nigérienw ka fintigilakaw olu ma. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ sima min ni a bɛ bɔ jamana kɔ kan ka na anw ka jamana ale kɔnɔna la yan nɔ a sɔngɔ kɔni yɛlɛlen don ni wagati in na sima yɛrɛ kɔni ale tun bɛ feere sefa wari 800 sisan a bɛ ka feere sefa wari 1000 yɔrɔ dɔw kɔni olu la sima feerela olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko dɔ farala sima kɔni ale sɔngɔ kan k'o sababu ye an ka jamana marabaaw kɔni y'a ɲini fɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni fanga ka bon kosɛbɛ bolimafɛnw olu ta sira fɛ olu kɔni donni o jɔlen don fɔlɔ ni wagati in na an ka jamana ale kɔnɔna la. Météo ale ye kunnafoniya ni ka o bɔ ka bi k'a yira k'a fɔ dɔgɔkun kɔnɔna la k'a daminɛ avril kalo tile 28 ka taa se mai kalo tile 4 san 2025 fɛn min ye funteni ye ale kɔni bɛna bonya dɔɔni min n'a bɛ taa degré 24 ka taa se degré 28 ma fo ka taga se degré 37 ka taga se degré 43 la a fanga bɛna bonya kosɛbɛ Kayikaw olu de fɛ yen nɔ sanji min ni a nali bɛna daminɛ tɛnɛn ka taga se jumadon o ma an ka faba kɔnɔna la ka taa se Sikaso Buguni Joyila Kita Kulukoro ale ni Kucala fo ka taa Segu ni San ani Kitama. Météo kani kunnafoni ale tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ sanji kɔni ale nana Bamakɔ n'a lamini o kɔnɔna la sanji min ni a cayara kosɛbɛ a cayali kɔni kɛra sababu sa ni ka ji kɔni ka o walankata kosɛbɛ ji yɛrɛ sigira yɔrɔ caman na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ nin b'a ye k'a fɔ samiya yɛrɛ kɔni ale ma daminɛ fɔlɔ yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu ye jiboli siraw ye maaw ka wuli ka bɔ jiboli siraw olu la walasa ji ale ka se ka tɛmɛ maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ni olu bɛ ɲamaw kɔni kɛ fonsew olu kɔnɔna la u k'a dabila ka sababuya kɛ o de bɛ kɛ sababu ye ni ka ji kɔni ka ale sigi maaw olu ɲɛ ji ale bɛ walankata maaw k'u ka fonse digɛw ni ka olu bɔ walasa jiboli sira ale bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na. An bɛ taa fête d'hiver ale kɔnɔna la bogotigini dɔ ni ale bɛ wele ko Awa Jara ni ale bɛ cɛmancɛ kalanso o kɔnɔna cɛmancɛ kalanso min ni a bɛ wele ko Banyele Jara ni a bɛ Dumanzara Nafajikaw olu fɛ yen nɔ kalanso in yɛrɛ ye kɛnyɛrɛ ye kalanso ye Awa Jara yɛrɛ kɔni ye a dan sigi a ka adamadenya o la ni o ye k'a yɛrɛ faga a sababuya kɛ dépression familiale o ye ni bogotigini yɛrɛ kɔni a y'a to u ka kalanso ale étage de la ni ka i yɛrɛ fili ka jigin a kɛra alamisa don avril kalo tile 24 san 2025 yani a k'a yɛrɛ fagasa a kɔni ye lettre ni ka o de sɛbɛn ka bila a ka lakɔliden saki o kɔnɔ lettre min ni a y'a ɲɛsin a woloba yɛrɛ kɔni o ma ka yafa deli ba in fɛ kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya ye. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadɔni tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin ye fɛn min ye couche happiness o de y'an ka kunnafoni jukɔrɔma don dɔ b'a ye an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ couche happiness nalen don denmansaw olu lafiyali kama couche ko ale la k'a don i den na i den ka nimisi wasa ni ka o sɔrɔ o ye couche happiness ye a y'a san ni k'a don aw don na walasa u bɛ se ka lafiya o sɔrɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Jawando service fɛnɛ y'an ka kunnafoni jukɔrɔma don dɔ b'a dɔ ye Jawando service min ni ale ka baara ɲɛsinnen bɛ sojɔ ale ni terrain feere ma ni waati in na terrain bɛ u bolo a y'u ka nɛgɛjuru sira banba walasa aw ka se ka kunnafoni caman ni ka o sɔrɔ u ka baara taabolo olu la aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.